An balima o bisimila malakcuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaraya b'an bolo ka da kulo kan o de ye an ka sanfɛ kalansoban bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko FP3 o kalandenw kɔni kɛlen bɛ ka barabila kudayi dɔ kɛ mun daminɛla tɛnɛndon mɛkalo tile 20 ni ekɔliden ninnu kɔni olu ka ɲɛmɔgɔ ka fɔla ni o ye AM mɔgɔw ye ko a bɛ wagati jan bɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka laɲini dɔ kɛ u ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ u bannen don ka laɲini ninnu kɔni na sabati ko n'i y'a ta ka lajɛ ko kabini salo kalanden minnu kɔni ye bagi sɔrɔ ni olu taara u tɔgɔ sɛbɛn sanfɛ ekɔliso in na ko ɲinan kalan kɔni daminɛla nka yɛrɛla k'a fɔ ko olu kɔni caman tɔgɔ tɛ lisi la o ko kɔni sababuya la olu ye a laɲini u ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw fɛ cogoya min na u bɛ se ka segin olu ka tɔgɔ sɛbɛnw kan walasa olu bɛ se k'u ka kalanw kɛ lafiya kɔnɔna la cogoya min na ko o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko nin ye a san 2 yen nɔ ekɔliden sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko carte d'étudiant o kɔni ɲuman tɛ olu bolo ko san o san n'u nana ni mun ye o bɛ kɛ ka sɔrɔ o dati tɛmɛla kabini san tɛmɛlen o kɔni kɛlen don dekunba ye olu ma kosɛbɛ ko sabula fɛnɛ kalanden minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu tilala pewu sisan ko ni olu fɛnɛ kɔni bɛna u ka diplôme sɔrɔ ko sɛgɛn sugu bɛɛ de don ko ka da kan i tɛ se ka o sɛbɛn in kɔni sɔrɔ n'o y'i ka diplôme ye fo i kana ni carte d'étudiant in ye o ko sababuya la ni mun taara a ka kalan sɛbɛn minɛ ko ekɔliso ɲɛmɔgɔw bɛ tila k'i bila ka taa k'i ka taa polisi la ni ka taa sɛbɛn dilan mun b'a yira k'a fɔ ko i ka carte d'étudiant kun b'i bolo ko nka a tununa de ko olu kɔni fɛnɛ ma sɔn nin fɔlen ma ko olu y'a laɲini u ka ekɔli ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka carte d'étudiant di olu ma minnu bɛ wagati kɔnɔna la ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ko o diplôme minɛ ninnu kɔni fɛnɛ senfɛ ni olu taara u ka diplôme minɛ ekɔliso ɲɛmɔgɔw bɛ tila k'a fɔ ko olu ka 400 sara fɛnɛ ko olu kɔni y'a jateminɛ k'a lajɛ o 400 sarali o se tɛ olu ye ko wa fɛnɛ olu tɛna don o ko da fɛ ko sababuya la ninnu kɔni talen filɛ nin ye barabila kudayi la ko wa fɛnɛ olu tɛna segin ka don kilasi kɔni kɔnɔ ko fo olu kɔni ka laɲini ninnu bɛɛ ka sabati kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye ɲanfuke sarafe kar tɛmɛlen accident jugumanba dɔ kɔni kɛla o sira in kan nin yɔrɔ in kɔni ale kɔni bɛ Mopti mara la ko kamiyɔnba dɔ kɔni falen sugujɔlaw la u bɔtɔla a tɔnkan ni ka taa sugujɔ la kamiyɔn kɔni yurula ni mɔgɔ kofalen ninnu ye a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɔni nin tora a ko da fɛ ko wa fɛnɛ mɔgɔ 11 kɔni jokina ko dɔw kɔni b'a la olu taara Sevare kɛnɛyasoba la ko dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu taara Ɲanfuke kɛnɛyasoba la nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na finitigiw kɔni nana ka na lajɛ ni ka se k'a dɔn mun de nana ni nin accident in ye tan nka kun foyi ma se ka dɔn a la an bɛ wagati min na i ko sisan sabula ko faratimafɛn fosi kɔni kun tɛ sira kan ko wa fɛnɛ jama fɛnɛ kɔni kun ma ca sira kan kun kelen kɔni ma se ka dɔn nin accident in na ni mun bɔra o kɔfɛ an b'o da aw kulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don mandoli ni ale bɛ Bajangara mara la bingalikɛla marifatigi dɔw kɔni de tagara ni ka u ka bingalikɛ walew ta ka ɲɛsin denmisɛnnin bagangɛlan dɔw kɔni ma o ko kɔni sababuya la mɔgɔ 2 kɔni nin tora nin ko da fɛ mɔgɔ 1 fɛnɛ kɔni jokina ko ni binganikɛla ninnu kɔni kɛlen ka u ka nin walejugu ninnu kɛ tan u sɔrɔla ka taga ni nin denmisɛnnin ninnu kɔni ka baganw bɛɛ ye ko nka an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn mɔgɔ 1 minnu kɔni de kun ye nin bingalikɛla ninnu ye bara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye juma tɛmɛlen ni o kun ye mɛkalo tile 17 ye Torokɔrɔbugu bingalikɛla mɔgɔ 3 kɔni de ye walejugu dɔw ta ka ɲɛsin muso dɔ ma o kun bɛ a ka moto la ni bingalikɛla ninnu kɔni kun bɛ fɛ ka muso in ka moto de minɛ a la o ko kɔni kɛlen sa taxitigi dɔ de sɔmina u la o gɛrɛla u la ale ni mɔgɔ wɛrɛw ko u bɛ a ko ɲɛɲini o kɔni kɛlen sa ni bingalikɛla ninnu yɛrɛ ɲinitɔla u ye mugu ci sanfɛ ni ka se ka mɔgɔw lasiran cogoya min na ni ka boli o mugu cikan ninnu kɔni kɛla sababu ye ni polisiso 4e arrondissement mɔgɔw kɔni fɛnɛ sera ka bɔ nin ko in kalama olu kɔni fɛnɛ ye u ka finitigi dɔw bila ka na teliya la o ko kɔni sababuya la tɛgɛ sera ka da mɔgɔ 2 ninnu kan o mɔgɔ 1 kɔni ko o sigiyɔrɔ bɛnnen don Jelibugu ma o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko 1 fɛnɛ kɔni bolibagatɔ o minɛla du dɔ kɔni fɛnɛ kɔnɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔ 2 kɔni ne minɛla nin zone ninnu na an balima bi kunnafoni ninnu lasela aw ma ni Solushop ka dɛmɛ ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ